a tile 15 ye bi ye san 2025 Falaye Keita bi yan ka se k'a bila bɔlɔlɔ kan a bɛ se ka a ye cogo min an ka kumaso o tɔgɔ dalen no Fulamuso la Janiba o y'o tɔgɔ tubabulama kɛ Jani.ml FM ye sɔɔni ni Ala sɔnna a ma Falaye an bɛ arajo ko fana kan an kɔni ye papiye sɔrɔ an da kɛra ko cɛ min ye muso sɔrɔ nka a tɔ tora wariko ye an ta balannen no wariko la nka an b'a ko kan n'Ala sɔnna a ma sɔɔni arajo Jani maaw n'o fana kumakan mɛn ka fara nin kan a bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni ɲɔgɔn ye on ensemble sɔgɔma in na ko gouvernement y'a taabolo falen Falaye taji a sɔrɔli kɛlen no kata 4 ni solasigi 6 ye maa y'a fɔ o don maa ma fɔ o don nka maliyɛnw yɛrɛ de ko k'u jɛra n'a ye Falaye o fana ye ko dɔ o fana ye ko y'a la dɛ sɔgɔmada in na an na dɔ fɔ o la fɛɛrɛ kura minnu sigira sen kan lafiya bɛ se ka don cogo min premier ministre ale ye weleli kɛ ko kura wolomasiri tabaw bɛ baara minnu na Falaye ka taa se an yɛrɛ ka dugudenw ka wulikajɔ ma chauffeur olu fana ka welelema bi yan bi n'o ye Grand B Sinacor fɛɛrɛ mun b'olu fana bolo an n'a bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'a di maaw ma sɔɔni Falaye ko min ye Indelimanigaw fɛ ye maa dɔw bɔtɔ kungo la u y'olu da disi kan fɛn fɛn b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ funangɛni san 15 dɔ taari ko Moti b'a la ji yɛlɛlen don nin waati na Falaye somaw bɛ k'ale ɲini soforokun ni danjɛw la ja kamale ala y'a ka kalifa minɛ a la a kɛra jikan su ye u y'a janajaw kɛ Motikaw fɛ yen min ye Kayikaw ye pharmacie tigiw olu ni maa minnu bɛ yen ni olu ye finitigilakaw ye Falaye n y'a f'i ɲɛna n ko Tapa Uri Jalo a bɛ yɛlɛma don Kayi la directeur régional an b'a fo yan n'o ye contrôleur principal de police ye halisa a ka dɔ fara cɛsiri kan Kayikaw ni y'aw ka bana dɔw furakɛtɔ ye maa bɛ yen ko e kɔni bɛ yala fura feere wa Falaye bɛn kɛra ko ka sa o ɲɛ bɛna sɔrɔ a la opération Kokajɛ o de bɛ Tapa bolo nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Mali ni Irisi ka bolo ni ɲɔgɔn ma san 65 Falaye Irisilakaw ka lasigiden b'an fɛ yan n'o ye Goroningo ye ale ye baro sigikaw ka ɲɛfɔli kɛ farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ sa an t'a fɔ sa n ko min ye Maroc kɔfɛ Tunisie kɔfɛ Algérie ani Égypte Cap Vert Afrique du Sud Côte d'Ivoire Kenya wa an taara jumɛn de jɔnni ne m'a mɛn dɛ Sadio wa o jɔba yɛrɛ tun bɛ télé la kunun a n'a muso fu bɛ wuɲɛ yɛlɛni kɛ Falaye ni bɛ se a ka di bɔlɔntan na koyi kelen donna président y'i fɛ ninnu nana ka na a jininin bɔ Sadio ko aw tɛ ne dɔn Falaye walahi foyi tɛ bɔlɔntan na ni bɛ se kɔ foyi namaralaw nin kɛra na o an taara yan fɛ arbitre nin kɛ i tɛ se de n'i bɛ se e tɛ bugɔ don o don kɔni o kɔni tɛ kɛ o Coupe d'Afrique komi an bɛ t'o de la Falaye o kungun n'a ɲɛɲɛ an n'aw fana da maaw tulo kan nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na han sɔgɔmada in na Falaye an na ji da ko dɔw sɛnɛ na tajiko y'an sɔrɔ yan nka yanni tajiko cɛ Falaye Mali transition a bɔra yɔrɔ jan dɛ
a ma bɔ yɔrɔ jan minnu yɛrɛ kungo k'olu ta ye transition ye ko u ni maa ti ja a la u b'a k'u sago ye o caman bɛ yen bi fala ye u ye ko in faamu sa dɛ minnu yɛrɛ ko k'u ta don n'u bolo b'a la olu yɛrɛ bɛ ka jɔnko ala fɔ bi fala ye maanifin i b'i ŋaniya de siri nka ala de taw bɛ waleya fala ye kabi ɲɛmaa ninnu b'a fɔ kɛrɛfɛden na ko dɔw bɛ yen olu yɛrɛ t'a faamu ko nka ko jamana in ka bon jamana in taa siraw ka ca jamana in bɛ cogo min na bi olu yɛrɛ sɔnna sisan ko a bɛ ala yɛrɛ de bolo fala ye nka maanifin e bɛ sugandi k'a lawaleya de i b'a dɔn k'a fɔ ko kabi kuma jan fɛn min filɛ senna nin ye a dɔ ɲɛdɔn bɛ jamanadenw na a dɔw bɛ olu ɲɛdɔn tɛ u la a dɔ ɲɛdɔn bɛ faamaw la n'o tɛ n'i ye mali ta k'a lajɛ kunungo k'a bi lajɛ baara mun bɛ ka kɛ yɛlɛma min bɛ ka na dɔɔni dɔɔni a bɛɛ jaabi tɛ se ka sɔrɔ sisan nka n'a degun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ f'an ka sɔn o ma de fala ye ne kɔni ma maa ye ka taa don alijinɛ na k'i to diɲɛ na dɛ n'i ko sini ka diya sinikɛnɛ ka diya o kɔta ka diya o fura duman ye sa joona ye dɛ n'i ma sa ko bɛ juru b'i la fala ye bi an bɛ yɔrɔ min an ka maaw kan ka ko dɔw faamu an ka jamanadenw kan ka ko dɔw faamu kabi bi tɛ ɲɛmaa mana mali kɔnɔ yan min ko a bɛɛ ka ɲi o yɛrɛ se tɛ jɔn ye ala ka masaya yɛrɛ bɛ yirila su ko ni dugusajɛ cɛ ninnu bɛ fanga ta waati min tun b'u kɔnɔ ani min bɛ ka kɛ bi u yɛrɛ b'a dɔn min ka ɲi jamanadenw ma u bɛ t'o de sira fɛ sisan fala ye a lawaleyatɔ a sigitɔ sen kan a n'a degun minnu bɛ bɔ don o don se min b'u ye fɛɛrɛ min b'u bolo maa minnu bɛ sɔn ka u lamɛn ka se ka faamuyali k'a ko la u n'olu b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye depuis ala ka diɲɛ da jamana kelen kɔnɔ na maa bɛɛ tɛ jɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ala an bɛ seli min fɔ maa dɔw bɛ olu tɛ seli o ala an bɛ kerecɛn min fɔ maa bɛɛ tɛ kerecɛnya la o ala an b'an ka tabiyakɔrɔ min fɔ maa bɛɛ t'o la o ala yɛrɛ de ye kow kɛ ten cogo la fala ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen n'a sina da n'i k'o tɛ kɛ fo n'i ye dugukolo kura dilan dɛ n tɛ ale de ye kelen ye dan tɛ fɛn tɛ yen min tɛ fila ye fala ye o la an bɛ hakililajigi kɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ an bɛ ka taa sira min fɛ degun bɛ a la gɛlɛyaw b'a la nka kɔsa in na irisilakaw fɛ yen fala ye asimi yɛrɛ y'i da don a la an ka maaw hakililajigi n'o ye an bɛ kɛlɛ min na fana n y'a fɔ san kelen tile tɛ san fila tɛ san saba tile tɛ kɛlɛ min don dɔw bɛ décourager ça c'est sûr parce que c'est intense ça use ça tape ça démoralise mais il faut continuer tout ne peut pas être rose il va toujours y avoir des moments difficiles mais comme on dit il faut toujours changer il faut toujours transformer les difficultés en opportunités voilà. C'est comme quand vous êtes dans un avion. Un moment arrive, le commandant de bord dit attachez les ceintures. Bientôt nous allons rentrer dans une zone de turbulence. N'est-ce pas? Vous attachez, puis ça secoue un peu. Souvent les gens ont peur. Après, on vient à la normale. Et puis ça recommence encore jusqu'à destination. Donc la vie est faite ainsi. Il va toujours avoir des moments de trouble, des moments d'incertitude, des moments d'angoisse, des moments de peur. Ça fait partie. C'est ça qui fait même la beauté. Il faut aimer les défis, quoi. C'est ça qui fait la beauté. Il faut continuer. Donc, vraiment, c'est le message que je voudrais vraiment vous transmettre. Restez déterminés à jamais. Donc, par rapport aux gens qui ont essayé de fala ye nin kuma fɔra mɔsikukaw fɛ perezan ka bɔli laban na nin b'a to wolomasiri tabaw olu t'u bolo jigi su ani tile wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ olu bolo bi fala ye tumutu marabolo la kunu na sini ko o wulikajɔ wolola mun na sɔgɔmada joona fɛ a yera k'a fɔ min ye sɔrasi mɔbili ladege dɔ ale kun falen do tew minɛnw na minɛn minnu tun bɛ ka to dogo bɛɛ ale masuruna na
armée sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲinini kɛ k'a ye k'a fɔ bɛri worodugu yan fan fɛ mɔbili min dogolen do ye fala ye taji b'a kɔnɔ wa min ye kɛlɛkɛminɛnw ye o b'a kɔnɔ pankuru y'i to sanna k'a yɛlɛma k'a kɛ cɛncɛnmugu ye fala ye ka tɛmɛ ni a ka ci ye o tile kelen kɔnɔna fana wolomasiri taba ye wuli ka jɔ kɛ leerekaw fɛ yen ka kɛ ni kibaruya jɔnjɔnw dili ye banbanciwale juguya wale kɛba baden k'olu fana fa u bololaminɛw n'o y'u ka kɛlɛkɛminɛnw ye ani fɛn wɛrɛw k'olu bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'o ye armée ka wuli ka jɔ pankuruko ta nasira fɛ o baaraw tora senna jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na basigi ni lafiya tajiw bɛ se ka di cogo min baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min o hukumu kɔnɔna sa baro kɛlɛtigi ko sa ko min ye Nbɛwanikaw fɛ yen o t'anw ka dugu ye sa wa Nbɛwani sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu wulila ka taa balo wɛrɛ la ale ni balipɔn o kɛrɛfɛla la fala ye kɔrɔ ni worodugu ni ɲɔgɔn cɛ dugabugukaw fɛ yen ɲɔnɔ kɔnɔna na banbanciwale juguya wale kɛba maa 20 k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu fala ye kɛlɛkɛminɛn mun b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye an'u ka magoɲɛminɛn wɛrɛw baro kɛlɛtigi ko baara min bɛ senna bi o na to senna bi fo min ye jamanadenw ye u ka taa ni ka segin ka nɔgɔya jamana fantan ani naani fɛ fala ni kibaruya fɛn fɛn filɛ n'o bɛ ka di nin ye nin baara fɛn fɛn filɛ n'o bɛ ka kɛ nin ye ni maa maa y'i fili nin ko in senfɛ ka ko kɛ ko min tɛ bɛn ka sariya bila k'i ta kɛ wolomasiri mɔgɔw la gosili de fala ye Mali ale ye fɛɛrɛ sɔrɔ ko ye sariyaso de bɛ yen min sigilen don banbanciwale juguya wale kɛbaw ka waleyaw kɔlɔsili la Famakan Sise ale bɛ baara kɛ o yɔrɔ in na yen min ye juge d'instruction don police spécialisée anti-terrorisme ani crime transfrontalier an ka jɛ k'a ka laseli lamɛn ka kɛ ni waleya minnu bɛ yen bi n'o bi bɔlɔlɔw sanfɛ. N'i ye an ka code pénal kura ta k'a lajɛ o b'a fɔ ko maa o maa ni kɛwale sugu o sugu ye ni e de ye maaw wele ka taga jatigɛwale kɛli ma walima ka maaw su k'u kɛ jatigɛwale kɛli kan walima ka maaw su k'u kɛ damatɛmɛ wale la siya woloma farikolo woloma ani diinɛ woloma walima ka tamaseerew cari tamaseere minnu bɛ jatigɛwale yakubaya n bɛ se ka misaliya dɔ d'i ma ni jatigɛwale kɛbaga mɔgɔ dɔ ye ou a jɛkulu dɔ ye kumakan dɔ fɔ réseau bɔlɔlɔ sanfɛ sisan e maa dɔ ye o video walima o kumakan ta ka o cari e k'a dabɔkun ye mun de ye e b'o carini min kɛ e fɛ k'e bɛ ka kunnafoni de di nka i bɛ ka jatigɛwale kɛbagaw ka baara de nɔgɔya parce que olu ye kuma min fɔ dabɔkun de ye jatigɛwale yɛrɛ dabɔkun ye de ka maaw bagabaga ka siraya sabati maaw dusukun na donc ni e ye o message fasugu cari o kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye de dɔn ka jatigɛwale ka a yakubaya e fɛ k'i bɛ ka mɔgɔw kunnafoni de nka i bɛ ka tiɲɛli de cari n'i ye kunnafoni jugu cari kunnafoni jugu fana n'a kɔlɔlɔw de bɛ ɲɔgɔn na donc an b'a fɔ o la k'o ye apologie terrorisme de dɔ ye jatigɛwale kɛwale dɔ sɛbɛn k'a bila e y'o ta e fana y'a cari e ye maaw so a ma maaw so ka kɛ donc mun y'a sɛbɛn ani e mun y'a cari aw bɛɛ ye kelen o ɲangili kelen bɛ bɔra aw bɛɛ kan an ka Mali sariya o ko ni maa maa ka kɛwale kɛra olu dɔ la kelen ye k'i bɛ se ka ɲangi san 5 kaso ka taa amande $1,000,000 na i b'o sara n'a y'a sɔrɔ jatigɛwale yakubali in kɛra bɔlɔlɔ sira de sanfɛ sariya ko ɲangata bɛ se ka taa fo san 7 kaso amande bɛ taa fo $2,000,000 la ni ko financement mɔgɔ hakili bɛ wariko dɔn de ma wariko bɛ se ka y'a la mais kɛwale wɛrɛw bɛ se ka y'a la n bɛ misaliya dɔ f'i ye ni e ye ɲɔ feerela ye e bɛ ɲɔ bɔrɔ e b'a feere 500 kilo dɔw nana ka na tɔni 10 san e bolo wa bɔrɔ kelen o kelen a y'a san 6,000 7,000 i ye prix min fɔ hali a ma tɛrɛmɛ ka tila ka taa o tɔni hakɛ san e bolo e m'a tigi dɔn jagokɛla ye i t'a jabala dɔn foyi e fɛ e ka sɔrɔ de b'o la e y'o feere o ma n'i ye taara kɛ etaji feerela ye
dɔw nana ka na 20 litres bidon mugan ou bien 30 fa k'a don a ka mobili kɔnɔ ka taga n'a ye bon e t'a dɔn a tigilamɔgɔ a bɛ taa kɛ mun ye donc o ɲuman ye mun ye i ka fɛɛrɛ kɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn mɔgɔ sugu jumɛn don walima i ka fanga la bɔ a kalama a ka se k'a dɔn nin ye mɔgɔ sugu jumɛn ye taji min bɛ sanna kun ɲuman kama ni m'o kɛ ni i nana ka o feere o ma n'o bɔra n'o ye ka taa o kɛ jatigɛwale kɛwale dɔ labɛnni ye ni bɔ kɔrɔ kalama a sanna e mun bolo donc i bɛ financement kɔnɔ. Falaye o b'a to sa premier ministre ale ka welewelemada kɛ k'a yira k'a fɔ nin waati in na ministre minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi waati gɛlɛnman o ɲɛnɛmaliko kunna primature la Falaye kuma kelen pe de tun b'u bolo kununko fɛɛrɛ kura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ taji ka don ka labɔli kɛ Mali fantan ani naani malidenw bɛ se ka lafiya cogo di ka bɔ nin degun in kɔnɔna na premier ministre ko taa ni ka segin bana a ti maa to Falaye nka min ye folo ye n'o ye ɲɛnamini ye sa ni sɔmina fɛ i b'i sigi o bɛ dɔ bɔ a la a ko bi k'a b'a ɲini a ka ministre fɛ Falaye wulikajɔ u k'o bolo da u yɛrɛ ka sen bɔ u kɔnɔ kɔrɔ u ka ye kɛnɛw kan u ka bɔ bureau kɔnɔ ka wulikajɔ kɛ ka t'u ɲɛda kow kɛcogo ka Falaye waleya fɔlɔ o y'o ye o ɲininen n'olu fɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan o ye k'a fɔ sa min ye tajiko ta nasira la ye taji mun bɛna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Falaye jamana kɔ ka na o taji bɛna cogo min na n'o ye convoi ye armée de b'a ko bɛɛ lajɛlen kɛ maa si tɛna i to sira la tuguni ka kaarɛnin fara ko ne ka yɔrɔ bi yan o bɔra a la pewu min ye taji tila cogo fana ye maa minnu b'o baara kɛ olu fana ka jate minɛ taji mara yɔrɔ Falaye ko n'o y'a sɔrɔ a bɛ yen o ka jate minɛ kura mun bɛna jɔ ko baara ko ka o teliya yaasa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛ se ka sɔrɔ taji bɛ se ka lasago yɔrɔ minnu na nin waati in na sabula jamana man ka to fiyewu ko taji t'a kɔnɔ tile kelen tile fila min ye waleya bɛɛ la belebeleba ye o ye juraw ye ko nɔgɔya bɛna kɛ u ye Falaye douane ko ta fanfɛla la ayiwa nɔgɔya sugu jumɛn fɔlɔ an ka fɔ ɲɔgɔn ye dɛ ko douane ko ta na sira fɛ Falaye minnu bɛ taa taji ta ko bɛna sɔn nɔgɔya kɛ u ye taji bɛ se ka don cogo min na mun bɛ ka don ka na n'olu ye fɔlɔ Falaye o fana kɛrɛfɛ tuguni premier ministre ko an bɛ taa taji ta yɔrɔ minnu na n'o o ye jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ kwajida la an n'olu ka ko an k'o fana lajɛ o ye mun ye kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ ka don min ye an n'u ni ɲɔgɔn cɛ an mago bɛ fɛn minnu na teliya la o baara bɛ kɛ jamanaden minnu fɛ Falaye ka wuli k'u jɔ premier ministre ko sa ko n'i ye gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ Falaye ko taji min b'an bolo k'a b'an bɔ han nka a ti ka taa tasira de fɛ o la sa k'u bɛna fɛɛrɛ fɔlɔ min sigi station tigiw sariya min b'a to ni station bɛ dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ka station kɛ su ani tile a ti datugu taji ka feere su ni tile n'a bɛ yen kɔni o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen Falaye camion minnu bɛ na ani citerne minnu na ka bɔ jamana kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen k'u sigi sen kelen kan maa si kana taa fɛn wɛrɛ dilan min bɛ taa sira wɛrɛ fɛ taji dili ko ta na sira la k'u bɛna fɛɛrɛw fana sigi lakodɔnniw ale ni ko ɲɛfɔliw ka se ka kibaruya di fana kɛ k'o fana sigi sen kan sabula tuma caman maaw bɛ t'u to station dɔw da la o b'a sɔrɔ station wɛrɛw la taji bɛ Falaye u jigin waatiw n'u don waatiw tɛ kɛ kelen ye premier ministre ko nin fɛɛrɛ in ministre kelen o kelen bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ han Falaye waati dɔ k'a kuma sira ten n'an ye dɔ kɛ réunion ni bureau kɔnɔ sigi la an ka bɔ o kumu kɔnɔna na sa ministre fɔma i b'a dɔn k'a fɔ ale kɛlen don ka chiffres labɔ bi yaasa jumɛn de don SNJ de don wa CNJ de don ne tun ninnu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ Falaye ale ta ye jumɛn ye CNJ ani baara minnu sigira sen an ka fɔma lamɛn min ye budɔn munna budɔn taji tɛ kɛ budɔn kɔnɔ an k'a lamɛn filanan ye min ye o ye bidɔn ko ye bidɔn ko pourquoi an bɛ ka kuma fɔ bidɔn ko kɔlɔlɔ b'a la a problème wɛrɛ b'a la kɔlɔlɔ ye min ye essence ni pétrole tɛ kelen ye dɛ essence la hali n'i ye étincelle kɛ essence a b'a minɛ a bɛ ci donc mɔgɔ minnu bɛ k'a ta ka taa n'u ye ka so n'i y'a kɛ tobili kɛyɔrɔ kɛrɛfɛ a bɛ se ka na ni kasara ye n'i ye cigarette min a kɛrɛfɛ a bɛ se ka na ni kasara ye na étincelle fɛn fɛn kɛra a bɛ se ka na ni kasara ye donc o de la an ko ka kɔlɔsili kɛ fɛn fɛn bɛ bidɔn ta ka taa stockiw ka so a bɛ ca ni tiɲɛni ye
na aw yɛrɛ y'a jateminɛ nin tile dama damani na dɔw ka sow bɛ ka jeni magasinw bɛ ka jeni dɔw ka baarakɛyɔrɔw bɛ ka jeni a bɛ ka kɛ don o don parce que dɔw kɛmɛ k'a ta ka taa bila u ka so o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye bidɔnko fɛnɛ la ni fɔlɔ ni a fɔra ko mɔgɔ kun kan ka na ka 10 litres ta bɛɛ bɛ se ka taa ka litiri damadamani ta k'i ka ci kɛ ka na le lendemain k'i ka litiri damadamani ta ka taa mais bi dɔw de bɛ fɛ ka na bidon falen b'u bolo u bɛ bidon 3 4 5 10 an ye ja dɔ yɛrɛ dɔ nana ni sotarama ye sotarama falen don bidon na k'a fa carburant na ni e y'o kɛ ni tension waati in na c'est à dire que mɔgɔ wɛrɛ dɔ bɛ se ka na mun mago b'a la o tɛna dɛsɛ k'a sɔrɔ parce que e kɛmɛ k'a bɛɛ cɛ k'a fɔ k'e kelen b'a ta ka taa n'a ye donc o de la n ko ka dɔ bɔ bidon na ka bidon kɛ ni hakiliko ye hakili mun don solidarité ko de don i b'i ta ta mun bɛ bɛn i ma n'i taara mɔgɔ wɛrɛ k'a ta ta mun bɛ bɛn a ma o b'a permettre jama fanba bɛ se ka carburant sɔrɔ fɛrɛ la ni nɔgɔya ye mais ni mɔgɔ kelen nana ka sotarama fa ka taa n'a ye i bɛna mɔgɔ caman niyɔrɔ ta o don donc o bɛna na ni gɛlɛya dɔw ye donc o de la n ko ka dɔ bɔ bidɔnko la c'est olu tiɲɛni fila de don. Ayiwa Falaye premier ministre ko sisan ministre kana sigi tuguni fɔma ale kɔni b'a sen kan nka an t'a ɲini an tɔw fana fɛ Falaye yan'an k'an sigi k'a fɔ ko ni bɛnkana nin nka i yɛrɛ tɛ bɔ i ka taa ko lajɛ ni o kɛra n'i ye min ye o lakali ka di ni b'i ka bureau kɔnɔ ye dɛ sabula an ka baara ye problème yɛrɛ ye min gɛlɛyaba ye min ye Falaye fɛn o fɛn de bɛ bɛn kɛ fɛn o fɛn ka anw fɛ n'a sɛbɛnna ka ban o y'a bannen ye lakɔlɔsili kɔni tɛ o ka dɔgɔ an fɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko nin sigira sen kan ko nin ka se ka kɛ ka ko ɲɛnabɔ fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la maa minnu kan k'a lawaleya minnu kan k'a lakɔlɔsi k'a labato k'a sigi sen kan olu dan ye n'u bɔra réunion kɛyɔrɔ la ye a fɔra a dann'o ma sisan ko k'a b'o la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ministre o ministre bɛ yen min dir'i ma i ka wuli k'i jɔ i k'a baara kɛ yanni dɔgɔkun wɛrɛ cɛ Falaye an k'an sigi ka o fana jaabi lamɛn min ye tajiko ye hali bi Falaye i b'a dɔn k'a fɔ ko Gawo ninnu kɔni ti k'olu kumakan mɛn a sababu ye min i b'o dɔn wa Gawo taji de bɛ bɔ Niger a bɛ tɛmɛ labɛn zanga de fɛ sɔrɔdasi minnu b'o baara la sibiri tɛmɛnen olu bɔra sirajɛkaw fɛ yen ka taji ta min ye citerne 30 ye ka don n'a ye ka bɔ Niger ka don n'a ye Gawo wolomasiri taba minnu bɛ AES bankun ka Falaye o cɛdenw ni Mali armée olu ye minan ninnu sa k'u bɛɛ lajɛlen la na a yirala yɛrɛ k'a fɔ ko taji yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi min ye balo ni minan wɛrɛw bɛ a la ka bɔ labɛnzanga ka se Gawo min ye AES cɛdenw ye olu nana bila yen Mali wolomasiri tabaw y'a sɛnsɛn sa fo Gawo kɔnɔna Falaye baara in kɔni k'a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ o de la bi Gawokaw i tulo t'olu kumakan na nka Falaye bɛɛ bɛ ɲinɛ maa mun kɔ nin ko in na o ye chauffeur ye Sinacor maaw ka kunnafonidila n'o ye Abubakar Kulubali Grand B ale ko ko laseli dɔ b'a bolo ka kɛ ni ko in kɛcogo ye fɛɛrɛ dɔw b'u bolo u fana bɛ se k'u hakilina di cogo min ani u ka hakɛ ko Falaye ninnu tɛ INPS la koyi an ka jɛ ka Grand B lamɛn. An balimaw aw ni ɲankuma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka jamanaw basigi an ka cɛden minnu binna Ala ka lahara sɔnsumaw ye minnu jogira Ala ka nɔgɔyadakɛw ye minnu bɛ bolola caman bilara an b'a ɲini o minɛbagaw fɛ u ka sabali u ka u tɔ bila sabu mɔgɔ ɲɛnamaw de don ne tɔgɔ ye Abubakar Kulubali n ye kunnafonidila ye Sinacor Mali ka jɛkulu kɔnɔna na an bɛna nin kumakan in ɲɛsin an ka lakanabagaw ma ka kɛ ni an ka jateminɛw ye baara in kɔnɔna na baara min de ko don ni o ye escorte ye dɔw b'a wele ko ka convoi kuma min na ni convoi bɛ bolila sira ninnu kan an ka jateminɛ na o vide fara o donni man kan o bɛ taamasen min b'o kɔrɔ a ka teli kojugu o kuma ka ɲini minnu bɛ taa ni convoi ye u ka dɔ bɔ boli la ka fara o kan baara kɛcogo olu de b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan ni o ye lakana ye olu de ka baara de don nka anw ka jateminɛ fana na n'o ye nin fana mɛn ka fara o ka baarakɛta kan ni Ala sɔnn'a ma wasa bɛ sɔrɔ hali bi a bɛ k'an bɛɛ lajɛlen sago ye o tɛ dɔwɛrɛ ye convoi min bɔra Zega waati laban in na ni a donna Bamako su la
awa o convoi ka bɔ Zega ka se Sikaso fo ka se Buguni ma ani ka don Bamako yan alhamdulillahi rabbil alamin awa o baara waɲɛ kɛra cogoya min na awa finitigilakaw b'a faamu an bɛ fɛ u ka lakana ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ten cogo la kɛrɛnkɛrɛn ma i n'a fɔ ka bɔ Kadiana awa ka na se fo Buguni o ye lakana min kɛ ka bɔ Zegwa ka don Bamako awa ko lakana kelen sabati Kadiana ka sɔrɔ ka se fo Bamako ma donc ka bɔ Zegwa ka na fo Bamako lakana o sabatira cogoya min na a bɛ o dɔn kosɛbɛ an bɛ fɛ a ka Kadiana sira in fana lakana kɛ ten cogo la awa ni ka awa a sabati kosɛbɛ fɛɛrɛ fana ka ɲini mɔbili minnu bɛ yen n'o tiɲɛna convoi kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kalama cogoya min mais Kadiana sira in na o ka gɛlɛn o ka ɲɛdɔn ye a ka gɛlɛn ka panne sɔrɔ k'a ka dɔn k'e bɛ an panne na n y'a fɔ cogoya min na o ka kɛ kun kɛ o convoi baara kɛcogoya ye finitigilakaw b'o ɲɛdɔn an tɛna an da don o baaraw kɛcogoya la bilen tuguni ka fara o kan hali n'a sɔrɔla k'a fɔ ko awa mɔbili sama girin dɔ fana tun sɔrɔla ka jɔ Zancɛbugu fana tun bɛ fisaya tuma dɔ la mɔbili dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ awa u bɛ se ka sama cogo min na ka bɔ sira la walima k'a dɔndɔnma ka dugu dɔ sɔrɔ walasa maa wɛrɛ kana taa awa o mɔbili kɔnɔnafɛn k'a mako ye walima ka gɛlɛya dɔ ta ka ɲɛsin awa o mɔbili n'a kɔnɔnafɛn ma ni fɛɛrɛ fana tun bɛ se ka sɔrɔ kɔɲɔw na o furancɛw kɔnɔna na o fana tun bɛ fisaya kosɛbɛ ni hakilina damadama de tun bɛ yen ale ni jateminɛ baara damadama de sɔrɔla an bolo nin waati in na an bɛ min ɲɛfɔ fanga ɲini san'an ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔna na awa chauffeur caman nimisalen don bi walima chauffeur caman tɔɔrɔlen don bi ka kun kɛ awa an tɛ INPS la an tɛ an bolo an dun ka awa hakɛw bɛ yen a taara ka waleya de an b'a ɲini fanga in fɛ u ka a lajɛ joona joona yɛrɛ la ka se ka chauffeur ka awa hakɛw waleya ka di o ma ni o ye u ka convention collective des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali ye privé Mali mɔbilibola min bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ la k'a daminɛ mɔbiliba fo ka taa se mɔbili fitinin ma olu ka awa jo sariya u ka hakɛw u bɛɛ lajɛlen de bɛ nin gafe kofɔlen in kɔnɔ n'a waliyara chauffeur bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ sɔrɔ INPS la bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ sɔrɔ AMURA wa a bɛ baara fana tɔ diya an bolo wa a b'a to an b'a kelen ye n'o tɛ an bɛ Mali kɔrɔ kɔnɔ awa kabini Mali y'a yɛrɛ ta don na n'o ye indépendance ye walasa an ka se ka bɔ o Mali kɔrɔ kɔnɔ awa an filɛ ka an ka hakɛ min kuma fɔ sisan n'o ye convention collective ye n'o waliyara ka di anw ma o b'a to an ma an yɛrɛ ye Mali kɔrɔ kɔnɔ fɛɛrɛ wɛrɛ min b'an bolo ka ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna halisa mɔbili vide minnu bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan u ka mɔbili videw ka boli le teliya k'o caya n'o ye mɔbili lankolonw ye citerne vide olu ka kɛ komi ɲinan kɛ mɛ olu bɛ mɛn kosɛbɛ o jɔyɔrɔ la dɔw bɛ jɔ tile 20 tile 15 jɔyɔrɔ kelen na donc ka mɔbili videw ka boli le caya kosɛbɛ ni mɔbili videw ka boli cayara kosɛbɛ o b'a to minɛn nata donni dota fana bɛ caya o bɛ se ka kɛ sababu ye ka camanba de bɔ tajiko dɛsɛw la kuma dɔw jangatɔ yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ka mɔbili videw labɔli caya ka n'olu kɛra kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ bɛɛ ni minɛn min na bari sabu n'i y'a mɛn u taara minɛn dɔ ta ka na n'a ye mɔbili vide de bɛ yen donc ka vide bɔta olu convoi olu bɔta caya yɛrɛ yɛrɛ de a ka ca ala fɛ o bɛ kɛ sababu ye sa tajiko dɛsɛ min bɛ kɛ kuma ni kuma o bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲinɛ o kɔ an balimaw aw k'an bɛn waati nataw la ni kunnafoni wɛrɛ min sɔrɔla yen an n'u lase aw ma ala ka jamana basigi aw k'an bɛn aw k'an bɛn. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ bɛ sen na min ye dugukoloko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutu marabolo la tɔngakaw fɛ yen dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan k'o tɔgɔ da ko Tasiga kɔmana n'o ye Wolomasiri tabaw ka daga duurunan ɲɛmaa ye ale kɔni ye a ka cɛdenw bila kɛnɛ ka sa kalo tile 6 ka taa sa tile 13 ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ka yamaruya kɔnɔna kun o tun ye kɔmanda Sambo Kulubali ye wulikajɔ kɛkun tun ye min ye tɔn ka n'a lamini ka se ka lakana don yen faamuya ɲuman k'o don Wolomasiri tabaw olu ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ dugu marabolo ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo waleya in senfɛ sa min ye armée fala ye a tɛgɛlankolon ma se tɔn kan koyi ko siyakaw fɛ yen ani arabebe ani minɛnw taara minɛn minnu bɛ yen n'o ye balo ye min ye furakɛli minɛnw a taara n'o fana ye banbanci wale ni ninjuwa wale kɛbaw sigana kɛra maa minnu na o ko wulili senfɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen salo sira fɛ ka t'olu di gendarmelakaw ma min ye kɔmandan Kulubali ye a ko nin wulikajɔ in bɛna n'a to Wolomasiri tabaw ka taa ni ka segin a ka caya tɔn ka dugu kɔnɔna na basigi ka se ka na cogo min na sabula tɔn ka yɛrɛ
e ko a fana ma kɛ cercle ye wa cercle b'a to falai min ye mara ɲɛmaw ka sigi u fɛ yen min ye mara baarakɛlaw ka taa wolomasiri tabaw kan ka olu fana sigi u fɛ yen surasiw ka ntanya o tun y'u siran kosɛbɛ tɔnka yɛrɛ kɔnɔna na nka bi armée bɛ ka taa ni ka segin ni baara minnu k'a kɔnɔna na dugudenw ko k'o diyara olu ye a y'u tin don ɲɔgɔn na wa olu bolo nin baara ninnu ka to sen na basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na i n'a fɔ tɔnkakaw yɛrɛ y'a ɲini cogo min u ka maire n'o ye Mamadu Konibo ye a ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ ka wolomasiri tabaw ye a ka marabolo kɔnɔna na a ko a b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falaye u nana ni balo min yɛrɛ ye k'o nacogo ɲɛna kosɛbɛ ani furakɛli min fana n'o farala kan ko nin kɔni olu se ka surasiw fo ka se a dan na a ye welewelemada kɛ sa ko nin waleya ɲɔgɔnnaw surasiw ka to k'o caya yaasa danaya basigi ni lafiya ani dunkafa o bɛ se ka sabati cogo min tɔn ka ale kɔnɔna na an sɔngokaw fɛ yen Indelima ni maa minnu b'a fɛ ka taa o dɔgɔ jɔ Falaye nin kalo in tile 13 bamanjiwalekɛbaa dɔw y'olu da o disi kan kamiyɔnbaw nana dɔrɔn ka bɔ k'aw jɔ ni marifa ye olu ɲɛkɔrɔ k'u da o disi ka fɛn fɛn b'u kun k'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a bɔ ka taa ni a ye min ye nafolo ye telefɔni ni bololaminɛn wɛrɛw u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ kilomɛtiri 10 an sɔngo dugu ale masuruna na Motikaw fɛ funangɛnin dɔ san 15 ale su yera kari tɛmɛnen ji o sanfɛ Motikaw fɛ o y'a sɔrɔ somaw kɔni kɛlen don ka nkamu da fa bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ k'a ɲini bɔlɔnfurancɛw ni kinw kɔnɔna na min ye funangɛnin ye k'a kun taari k'o dangan na bi na maa minnu y'a su fogolen ye olu kɔni ye jamana ɲɛmaw olu ladɔnniya yanni a ka janaja olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ Bakangu kɛrɛfɛla yɛrɛ la ye ko k'a yira bɛɛ la sa nin waati in na maaw k'u hakili to u denw na sabula Moti ba falen don kosɛbɛ wa a b'a kɛlɛkɛ bolo ka fana Falaye muso minnu bɛ yen n'olu degera safunɛ dilan na kɛrɛnkɛrɛnnenya Yorosokaw fɛ yen muso 14 ka bɔ Yoroso n'a marabolo kɔnɔna na olu ka kalankuncɛ kalanw kɛra tile 3 o kɔfɛ safunɛ dilanni u delila la yaasa saw yɛrɛ ka se ka bolomayɛlɛma kɛ u yɛrɛ ye safunɛ ji safunɛ k'a kɛ kulukutu ye ani safunɛ min bɛ yen ni eau de javel bɛ se ka ɲami ɲɔgɔn na ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen sa n'olu bɛ se ka kɛ ka yɔrɔw ko ka yɔrɔw saniya u delila nin bɛɛ lajɛlen dilanni na min ye groupe Kone ye ani Cham service olu kɔni y'u dɛmɛ yaasa u ka se ka nin fɛn in kɛ ka se k'u yɛrɛ bolomayɛlɛma Kayikaw fɛ pharmacie tigiw olu ni wolomasiri tabaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛsin maaw ma sa a b'a fɔ ma ko yala yala furaw baabu in a sigira sen kan ntɛnɛn tɛmɛnen min ye directeur de la police n'o ye Tapa Uri Jalo ye ale kɔni bɛ ka galabu kɛnɛ min kɛ Kayi kɔnɔ bi a ye fɛɛrɛ sigi sen kan ko kokajɛ nin fana ye sa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa yala yala fura a bɛ dɔgɔya Kayi kɔnɔna na cogo min Falaye baaraw ye tali kɛ mun na sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ polisilakaw bolo waleya bɛ se ka kɔn cogo min pharmacie tigiw fana olu fana n'u ka dɔnniyaw bɛ cogo min fura yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka feere pharmacie kɔnɔna na olu bɛ se ka lakana cogo min fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnn'a kan ko nin ye waleya ɲuman ye nin na kɛ tare o n'a to sa maa caman bɛ taa yala fura la olu na wuli sa ka ɲɛsin pharmacie ma min ye Kayi ale kɔnɔna na Kucalakaw fɛ yen tile 2 baara kɛra sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye min ye lujuraw ka denmisɛnnin minnu bɛ yen ni lujura b'olu la ani minnu bɛ yen ni olu kɔni banamisɛnw bɛ u la Falaye baara in sa a kɔni sigira sen kan sa yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'u ye cɛnimusoya tacogo ale ni bange kɔlɔsi kow bɛɛ lajɛlen bɛ a la min ye nin baara in ye sa a kɔni kɛ kun ye sa ka se ka ɲɛnawoloma bɔ baara la pewu lujuratɔ minnu bɛ Kucala kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka ye a ko kɛnɛ kan o sen ka don ko in na min ye maa 30 ɲɔgɔnna ye ka bɔ lujuratɔw ka tɔn kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen nana baarakɛ bolo minnu bɛ tile 2 kɔnɔna na u ye ɲɛfɔli k'u ye Pesi Mali ale ka bolo ni ɲɔgɔnma don ale ni Nagakɔrɔ Yiriwali baarakɛla minnu bɛ Kucala kɔnɔna na yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na Falaye Mali ni Irisi san 65 bolo di ɲɔgɔnma k'a kɛra misali ye Irisilakaw ka lasigiden b'an fɛ yan n'o ye Igor Goroninko ye ale ye barosigi kɛ kunungo u ka lasigidenso kɔnɔna na sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a ko a ka barosigi tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ kan koyi Mali ni Irisi jamana ka san 65 bolo di ɲɔgɔnma k'a bɛ jira o sɛnɛ kan min ye bi a ko sinsinnen don kosɛbɛ bonya ni karama kɔnɔna na min ye lasigiden ye sa a ye folili tanu kɛ ka ɲɛsin baarabaw ma minnu kɛra kabini lawale la fo bi Irisilakaw fɛ an ka jamana kɔnɔ min ye yɔrɔbaw dilanni ko ta nasira la kalanko ale ni kɛnɛyako ka taa fara tajiko kan ale ni kuranko Falaye Goroninko a y'a yira sa k'a fɔ Asimi ye bɔko laban min kɛ Moskukaw fɛ juin kalo tɛmɛnen ko y'a to ko yakubayara fɛɛrɛ kuraw sigira sen kan bolo dara sɛbɛnkuraw la sɛbɛnkura minnu bɛna n'a to bi lafiya bɛna don min ye maliyɛn 10,000 ɲɔgɔnna ye olu kɔni sera k'u ka kalan kɛ Irisilakaw fɛ yen
irisilakaw kalanta nata ina falai u bɛna na burusi min di ni maa minnu bɛ se ka garisɛgɛ sɔrɔ ka t'u fɛ o ye burusi 600 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye lasigiden ye sa ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na irisi kelen don ka min ye wolomasiri tabaw k'olu senkɔrɔma don kosɛbɛ bolo di ɲɔgɔn ma min ye baara bɛ se ka kɛ cogo min na jamana lakana ni bamananjɔlen wale kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ a ko cɛsiri min bɛ ka kɛ an ka wolomasiri tabaw fɛ bi irisilakaw b'o fo wa u bɛ k'o kɔlɔsi u bɛ k'o dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma kalanko wolomasiri tabaw ka ta sira fɛ min ye pankurun kalanko ye ka taa se kalan wɛrɛ kow ma bonya ni karama kɔnɔna na mali yɛrɛ b'a fɛ ka baara minnu kɛ bi igor goroni ko mali ka sewa bamananjɔlen kɛbaw ka fala ye k'o ye donko dɔrɔn ye ko bi ko min ye jamana in ye k'a cɛsirilen don cogo min na k'i ɲɛsin a ko ma ko a bɛna n'ala sɔnna a ma min ye lasigiden ye a ye sinsin min kan sa o ye ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ye olu bɛ dɛmɛ mun kɛ mali ye baloko ta nasira fɛ angɛrɛ ale ni taji a ko san 65 bolo di ɲɔgɔnma in wa ko foyi tɛ se ka nin wuli tuguni wa ko a sinsinna bɛn ni kelenya jamanaw ka yiriwali ale ni min ye ɲɔgɔn bonya o hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na fala yi biennale ale kan ka kɛ tumutukaw fɛ yen nka biennale hukumu kɔnɔna na fala yi dayɛlɛli don ɲɛnajɛba de bɛ kɛ o ɲɛnajɛ in sa yaasa ka se ka o labɛn Bamako y'a baara dɔ sigira sen kan k'a daminɛ kunungo la a bɛ taa kun cɛ sa nin kalo in tile 18 o ye ka dɔnkɛla ɲɛnamaw ta ale ni maa minnu bɛ se k'u kale maa minnu bɛ se ka kobaw kɛ dɔn ta nasira fɛ olu de bɛna taa biennale dayɛlɛli baara kɛ tumutukaw fɛ yen maa kun fɔlɔw bɛ taa yan u bɛ taa dafa tumutukaw fɛ yen o baara dira maa min ma sa bi ni ale b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ o ye Karimu Togola ye a bɛ Sabalibugukaw fɛ yen tile 5 in kɔnɔna na a bɛna n'a lajɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka taa yan kun fɔlɔ la u bɛ taa kɛ ka tumutukaw olu dafa min ye baara kɔni ye a bɛ ka kɛ Sabalibugukaw fɛ yen an ka taa ye a ko kɔni bɛ nanzarakan na dɛ. Ce grand casting a pour objet aujourd'hui de sélectionner à partir d'aujourd'hui jusqu'au samedi 18 octobre 68 danseurs, musiciens et acrobates réunis qui iront retrouver 274 danseurs à Tombouctou. Au total, nous allons faire une chorégraphie qui sera composée de 333 danseurs et musiciens compris. Et le titre de la chorégraphie, c'est Kanouya, la force du lien culturel. Donc, comme vous l'avez si bien vu, nous avons donné des mouvements déjà. J'ai plus de 100 mouvements que j'ai recensés et que d'autres danseurs déjà ont appris durant le mois passé. Et c'est à travers ces mêmes rythmes, ces mêmes danses-là que je vais voir la capacité des uns et des autres à maîtriser rapidement les différents mouvements. Donc, il y a des danses collectives qu'on va le faire et il y aura des démonstrations individuelles pour voir la capacité de chacun des danseurs. Parce que nous allons présenter une chorégraphie avec plus de 300 mouvements que j'ai déjà recensés. ne nana ka na présenter o la wa n dalen b'a la inshallah ne bɛ amadu cɛsiri min bɛ ani soli ka wuli min bɛ an bɛ weleweleda kɛ jamana fangatigi yɛrɛ n'o Asimi Goyita ye nin ye baara dɔ daminɛlen nin bɛ anw denmisɛnnin caman bɛ an tɛ baara la an sigilen don ni ka na ka soli ka don yan santiri Togola kɔnɔna la ka na farikolo ɲɛnajɛ k'a jira k'a fɔ ko seko ni dɔnko bɛ anw sifinnakaw la k'a jira k'a fɔ anw faso ka d'an ye. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ne dalen don a la parce que ne b'a dɔn mɔgɔ min ye ne kalan baara ka d'a ye wa n fana ye baara in ta sérieux la donc o yɛrɛ kama ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne dalen don n ka baara la ne dalen don n karamɔgɔ la donc ne bɛ taa Tombouctou sira foyi t'o la. Vous allez voir à partir des répétitions, nous serons là tous les matins à partir de 8h et j'ai dit jusqu'à 16h. C'est ce que je les ai dit. Au lieu de venir travailler de 8h à midi, non.
Nous, on va faire toute la journée en train de répéter pour que cette biennale qui coïncide avec l'année de la culture, décrétée par son Excellence Assimi Goïta, le président de la République, puisse atteindre son objectif. Je ne peux pas terminer sans dire bravo quand même à notre ministre d'Affaires qui est en train de faire son mieux pour le développement de l'art sur tous les cieux du monde, sur le plan national et international. Karim Togola, Badla, Salbuku fait Falay. Bien na nenu yo chorégraphie monta a Congo simandi de aha ka damne 2003 la kana se fo mo Sikaso ka fe aka chorégraphie kun tika gelere me Togola ya mafo ada tu me jiri la mo tika fe salna siningo nyina fana mbaro nga fo atna na ke akoni ala sonama mate bara famba ere dilino ama ka sega ni tulonga nyana je damne nke tugumina Falay amta Côte d'Ivoire iba kalama ka ko Sekou Keita alebe Côte d'Ivoire avec a bara bado labe bara minana talike beni kilinyala jamana fly ni nyanche ya saka seka swing dia kosebe nobna na ke malikona ya aya ya maria ka ngangara ba fla mi Aisha Kone Côte d'Ivoire ka ofi aleni ame Koita Malila ulebna na swing nyenaje fando ke nganga Sekou ni dongo tigila mau ka damine umusangaro la ba Sekou Kuyate baba ni miye bigini ni marambaw ye ulu bela jele uni Sekou bina na barake Falay doni don belebele ba ka beni kalo nata nye ya sa minye ane de cinquantenaire hukumu konnana mawu Sekou ye chugomi bedum bado nga foni wati labayna kuma chaman fora Ami Koita ale ni Aisha Kone ni yanche Falay ya saka Sekou ko finyo bo la peu Sekou ye fere sigi senga ninga fla bela jele yere wele ku ka nyon soro Côte d'Ivoire folo ni ya ma be jaga repetition ka be jaga dongli da Falay furuku ka bani nyanche ola kuno na siningo mi Ami Koita ale panguru ta ka ta se Côte d'Ivoire ka ofe o kumeli kene angata oka
Mo amafo ni wati na alebe Grand Bassam para min be sena no oye soirée ba yin falai alabani bara damna ni akalo sabai sisa sa asira a artistu ka roma dongoro wat lana kaba ni artistu kuma ka nga don ka beni don so yin o bara de na damna comme nous fla ou ya tête d'affiche ye ulu fla be nyan soro folo après antono utono utono soro amte fave am soro kana ni ko kan ki waru yawi Jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ falai ayesi ni CEDEAO ibaro kɔni k'a fɔ olu kɔni farala ka bɔ ɲɔgɔn na min ye CEDEAO ye kabini janvier kalo tɛmɛnen tile 29 ale sɔnna sa ko ayesi ko u kɔni tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la tuguni nka baaraw bɛ ka labɛn sa fara ɲɔgɔn na in tɔ bɛ se ka sinsin cogo min nka yan'o cɛ ayesi jamana saba in olu ka maa minnu bɛ n'olu tun bɛ baara kɛ CEDEAO kulu kɔnɔna na fala ye bataki cira olu ma k'a f'u ɲɛna k'u ka baara ko a banna a mɛnna maa 135 min bɛ n'o ye fonctionnaire ye olu kɔni ka baara kun cɛra septembre kalo tɛmɛnen tile 30 kun fɔra k'u ka kasa kuru min ye a yira k'a fɔ sa 15 olu kɔni kun bɛ sa tile 15 o kun duru ma sa yaasa u ka se ka baara tɔw kɛ CEDEAO ale ko sa nin waati in na ale ye welewelemada kɛ ni maa 135 fala ye u bɛ se ka nɔrɔ bila cogo min na ka maa wɛrɛ bila u nɔ na ale y'o baaraw olu daminɛ sabula u jɔyɔrɔ labilalen don Kamerunkaw fɛ yen u ka jamana kɔnɔna na mara kamabɔli minisiri ni ale bɛ kalata labɛn a y'a ka dusumangoya yira kosɛbɛ ka kɛ ni cɛbɔ ye cɛbɔ min bɛ yen n'o ye Isa Choroma ye Bakari ale kun y'a yira k'ale ye se sɔrɔ kabini kalata dugusajɛ kunungo min ye minisiri ye sa ko k'o kuma na ko mun kɛra ko ale min bɛ baara kunna ale min kan ka jaabi di ale bɛ se cogo di ka bɔ a yɛrɛ ma se ka bɔ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ minisiri kuturu ma kuma kosɛbɛ k'a ye waleya min kɛ nin ye ko nin tɛ bɛn nin ye sariya sɔsɔ ye ko wa k'a bɛ se ka na nin futinɛ ye u ka jamana kɔnɔ k'u b'a ɲini a fɛ fala ye a bɛ ka waleya min kɛ nin ye a k'o dabila min ye jamana ɲɛmaaw ye a k'olu kɔnɔ olu ka jaabi di yaasa jamana bɛ se ka kisi jelibɔn ma cogo min na Madagascar kaw fɛ yen ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Angela Jolina ye ale kɔni ja Faransi nationalité b'a bolo fala ye u ye a ta caw ni pankuruncinin dɔ ye sa ka taa bila min ye Île Saint-Maurice o sanfɛ a tora o yɔrɔ la sa kɔsa in na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye Faransi ka kelenw ye u nana ta Kaza fana na tuguni ka taga ni a ye min ye Faransi ale gunkan dugu dɔ la tuguni fala ye Arajolina yɛrɛ kɔni ko ko a ma kɛ président kɔrɔ ye tun ka fɛ ka ban wa sabula ale tɛ dugu kɔnɔ ale b'a fɛ ka baaraw ka kɛ cogo min na a tɛ ka na taa o sira fɛ sɔrɔdasiw ni maa minnu ye wulikajɔ yɛrɛ kun bolo da n'a bɛ fɔ o ma ko génération Z maaw olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma fanga ta k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o sɔrɔdasi kelenw yɛrɛ ko sa k'olu ni jamanadenw n'u bolo di ɲɔgɔn ma ko sabula fanga kɔni olu y'a ta ka ban wasabulon kɔnɔna na u taara yen min ye président ye ka taa bolokɔrɔta kɛ ka jamanakuntigi k'ale bɔ jamanakuntigiya la pewu wasabulon o kɔnɔna na Bɛlgikaw fɛ yen maa 80 fala ye olu futunina kunungo a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw bɛ lakɔlɔsili min k'u fɛ yen minɛn minnu b'olu bolo sa o bɛ taa maa 60 de la min ye ni maa 80 sa k'olu kɔni ka futuni ma kɛ dɔwɛrɛ ye koyi gouvernement min sigira sen kan Bɛlgikaw fɛ yen k'o ti bɛɛ fɛla ye bi nisɔngoya ale kun ye o ye sabula min ye o gouvernement in ye fala ye k'a bɛna na dɔ tigɛ ka bɔ musaka la n'o ye san wɛrɛ musaka ye ko jamanaden faama ko k'u ma jɛ ni o ye bi u ma jɛ n'o ye sini tournoi IFOA farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ fala ye ale fana sera sɛkili saba siriyɔrɔ la sa koyi ni ala sɔnna a ma bi demi-finale olu bɛ daminɛ min ye match de poule olu bannen kɔfɛ pewu
a yira sa k'a fɔ ko bi ni ala sɔnna a ma Mamadu Konate la lazara waati Senegali ale ni Guinée Bissau bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o mana tɛmɛ ka bɔ sa Mali ale ni Laginɛ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 min ye tako fɔlɔ in kɔnɔna ye fala ye dolati 12 min kɛra bi 36 o de donna o b'a yira sa ko dolati kelen o kelen na sa 30 sera ka don bi 23 36 in ka fala ye o bɛɛ donna Mali ka jɛkulu kɔnɔna n'o ye groupe A ye min ye Guinée Bissau ye ale ni Gambie ni Liberia olu de tun b'o groupe kɔnɔ ani Mali groupe dɔ in kɔnɔna sa min ye Sénégal Guinée Sierra Leone ale ni Mauritanie olu de tun b'olu kɔnɔna na maa mun bɛ yen n'olu ye celu dasi ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka jamana min ye celuba dasi o ye Mali ye siɲɛ 9 bɔko 3 la filanan o ye Guinée Bissau ye siɲɛ 7 min ye 3 tɔw sa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ la Guinée ale ni Sénégal ye farikolo ɲɛnajɛ min sa n'o ye dolati min ye ni biba donn'o la o ye Mali ale ni Liberia ye tulon daminɛ don 6 ani 0 min ye nin denmisɛnninlaka ninnu ye u ka jɛkulu fana kɔnɔna sa jamana minnu bɛ bi n'olu kɔni ka défense ti sɔn fiyewu u ti bi ta kosɛbɛ o ye Guinée Bissau ale ni la Guinée ye ani Sénégali sabula ko min ye olu ye fala e ko bi kelen de ma du kun wa maa minnu bɛ yen n'o kɔni ka bi don ta ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye sa a bɛ se ka yira sa k'a fɔ ko n'olu sera ka biba don yan'o yɛrɛ cɛ fɔlɔ minnu bɛ ni biba donn'u la fala ye o ye Liberia b'o ten ka han bi 14 de donna ale la jamana mun bɛ sa ni ale kɔni ma bi bɛrɛ ta sa o ye jamana kelen ye bi kelen bɛ dɔrɔn de donna o la o ye Liberia sa ale de sera ka bi kelen don wa bi 14 o de donna ale la Sierra Leone bi 6 o donna ale la min ye Gambie ye bi 4 donna ale la n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ sa i b'a ye k'a fɔ sa ko min ye Guinée Bissau kɔni ye ale de kɔni bɛ ten ka nin waati in na fala ye kuma tɛ anw yɛrɛ ka groupe kɔnɔna na kuru 7 b'a bolo a bɛ Mali ye kuru 5 ye la Guinée ale fana sera ka i jɔ a ka ko ɲɛmaya la koyi bɔko 3 fana na ale fana ye ɲɛ ta ye min ye Sénégal ka sɔrɔ ka da o ka sa o de la min ye demi-finale la a ko bɛna kɛ tan cogo in na anw ni la Guinée bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an diɲɔ min ye Sénégal ye ale ni Guinée Bissau bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye o de fɔlɔ bɛ taa ko ni ye denmisɛnninw ka nin dolata in ta k'a lajɛ sa min ye celu dasilabaw fana bɛ ala han fala ye maa minnu bɛ bɛɛ ɲɛ a ko la e k'o to Guinée Bissau kaw ka Joao Hino Balde ale ni Abdoulaye Touré olu ye bi 3 don olu de ka celu ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye olu kɔfɛ sa min ye Guinée Bissau kaw ka Ilvaldo bi 2 b'a ale bolo ale ni Basage o fana bi don Sama Keita n'o ye anw ka denmisɛnninw ka avant-centre ye o fana bɛ bi donbaw la minnu ye bi 2 sɔrɔ ka don farikolo ɲɛnajɛ in ale kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma bi demi-finale olu bɛ daminɛ fala ye min ye coupe du monde ye jamana 9 min kan ka taa farafinna tɔgɔ la o jamana 9 bɛɛ lajɛlen dɔnna kunungo sabula a yera k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ tɔw tun bɛ kunu olu bɛɛ lajɛlen kun cɛra pewu Afrique du Sud Algérie Cap-Vert Côte d'Ivoire Égypte Ghana Maroc Tunisie ani Sénégal olu de ye jamana 9 ye minnu y'u ka biye sɔrɔ kunungo wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Sadio Mané a y'a yira tiɲɛ na ani jala ka kan wa min ye Sénégal ɲɛjɔyɔrɔ bɛ se ka k'a ye farikolo ɲɛnajɛbaw olu kɛnɛ kan min ye kunungo ye Sénégal kɔni ale ye Mauritanie dasi 4 ani 1 min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan a kɛra ɲɛnajɛba ye Dakar ale kɔnɔna na kunungo fala i b'a dɔn a diɲɛ kɔnɔ jamana minnu ka kalekan ye kelen o ye Mali ni Sénégal de drapeau ni lolo in bɔra la an ka drapeau bɛɛ ye kelen un peuple un pays une fois wa hali n'i ye u ka hymne ta k'a lajɛ jata fasa don dɛ e ka to k'a lamɛn bani wɔlɔfɔw u ye ɲɛnajɛba de kɛ kunungo u ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ na yaasa min ye nisɔndiya ye k'o yira kosɛbɛ fala ye an kun bɛ ka jate mun kɛ i ka kalikili a kalikili yɛlɛmana dɛ sisan jamana 4 min bɛ yen n'olu kan ka taa novembre kalo nata in na Marokukaw fɛ ka taa baraji tan fala ye o ye Cameroun ye Nigeria Gabon olu de kan ka taa nka Burkina ale ma se ka garisigɛ sɔrɔ nin ko in na han i bɛ se k'a jateminɛ sisan jamana minnu bɛ yen kɔni o ye ninnu de ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ sa n'o ye baraji in ye jamana kelen de bɛ taa 4 in cɛla Marokukaw fɛ yen o bɛ sɔrɔ ka taa baraji international fana kɛnɛ kan
o fana bɛna na kɛ yani coupe du monde cɛ hakilila o kan ka kɛ janvier ou bien février waati sabula marsi o b'a sɔrɔ jamana fɛn fɛn kan ka taa a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dɔnna ka ban pewu coupe d'Afrique min kan ka ka Marocains fɛ fala ye ko maa kan ka mun dɔn a ko kan min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye sa ale bɛna na daminɛ décembre kalo tile 21 ka taa kun fori janvier kalo tile 18 san 2026 nin bɛ k'a tako 35 na min ye Marocains ye o siɲɛ filanan ka farikolo ɲɛnajɛ in k'ale bisimila min ye Maroc ye sa u kɛlen sa k'u ka dugubaw kɔni caman ta i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire ye ale kɔni bɛ ye kɛnɛ kan sabula jɔnjɔn b'ale bolo min ye Maroc yɛrɛ ye ale fana bɛ ko in kɛnɛ kan ye fala ye jamana in kɔnɔna na sa u kɛlen ka ko labɛn cogo min o ye k'a fɔ sa kabini fɔlɔ min ye Maroc ye ale delila ka coupe d'Afrique labɛn fala ye o kun kɛra san 1988 n'o ye 88 ye o bɔlen k'a la sa Zenta o jama ka ca n'o y'a sɔrɔ o kun ye équipe 8 ye Zenta bɛna kɛ équipe 24 ye o de bɛna sigi groupe 6 kɔnɔna na groupe 6 minnu kɔnɔna na sa fila fɔlɔw olu kɔni bɛ qualifier ka taa min ye tour filanan na min ye 4nan sabananw ye olu bɛ taa ka fara olu kan u bɛ sɔrɔ ka taa 8e de finale k'o dasili daminɛ n'a sera o yɔrɔ ma fala ye n'i cira i bɛ t'i ka so match bɛɛ lajɛlen na kɔni n'a sera 8e de finale la i cira kuma caman tɛ yen koyi wa n'aw dɛsɛra ɲɔgɔn na a bɛ taa penalty tan na o de b'aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na farikolo ɲɛnajɛ in y'a f'i ɲɛna cogo min na a bɛna kɛ dugu minnu na sa u y'olu dugu fana tɔgɔ fɔ koyi sabula a kun fɔlɔ kɔni min ye match dayɛlɛ don ye o bɛ kɛ arabakaw fɛ yen o bɛna bɛn sa min ye Maroc ale ni Comore de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ma sa ko Stade Prince Moulay Abdallah a bɛ taa o kɔnɔna na dugu tɔw sa balontan kan ka kɛ yɔrɔ min na o ye araba ye Casablanca Marrakech Fès Tanger ani Agadir olu y'u ka dugu ye sa dugu minnu sugandira yaasa ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ ninnu na a bɛɛ lajɛlen maa 70 ani 600 ka taa se maa 60 ni 100 ma olu de bɛ ku andulate kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kelen-kelen kɔnɔna na fala ye biye ko ni ala sɔnna ma ko biye bɛ feere bɔlɔlɔ de kan han olu tɛ fɛ k'u ta kɛ an ka taa jɔ aran na tuguni maa kan ka taa Maroc fana u ye fɛɛrɛw fana sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw bɛ se ka fɛnw sɔrɔ cogo min na min ye o papiyew sɔrɔ cogo ye kabini i taatɔ fala ye i tɛ taa warimugu baara kɛ ye koyi i bugunatigɛ de bɛ taa don bɔlɔlɔ kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ e ye invité don comme ça i ye journaliste ye i accrédité billet ta t'e ma nka n'e kɔni taa kun don k'i bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ in lajɛ i ka sanni n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna na taa sigi fɛn min kan yaasa i ka se ka billet in san fo carte visa ka k'i bolo u kɛlen don ka fɛn min sigi bɔlɔlɔ kan sa n'o ye application ye o tɔgɔ ye ko yala i b'i tɔgɔ sɛbɛn o la yaasa i bɛ se k'i ka billet san cogo min na wa ko billet kun fɔlɔ feereli yɛrɛ daminɛna kunna sini ko octobre kalo tile 13 parce que i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ billet ta de n'i ye balontan la sa i bɛ se k'a fɔ sa ko Mali Maroc e bɛ se k'a fɔ ko a ye billet kelen feere ne ma i b'a wari sara e nana i mana sa o y'i kungo ye e b'a kalama o tubabu dugu ninnu ta bɛ kɛ ten de anw de b'a to fo balontan don ka taa jɔ k'an bɛ billet san voilà donc nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka tile hɛrɛ caya min ye kibaruya tɔw ye n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 Famara Berté ale nana ka na o d'aw ma a k'an bɛn. Complexe scolaire Mamadou Camara niso kologiria bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Camara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Camara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Camara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli